Asalamo kama tumane kona asiraya. Rasigao kama tumane kona asiraya. Another go kama tumane kona asiraya. Dubai mama tumane kona asiraya. Batumane kona de mama tumane kona asira kena kono. Asalamo ka sorofe kono. Wallahi. Samba Jallo Bade asira kena kono. Wallahi. Asalamo ka nanga mani duwa jabi. Joude ani barikade. Farabiriki no anada sera kenala e bismillah yane maison de génie le boutila on a jara sangaranga ambi ko su ami ko tle bismillah ko patron ma fi mo ya Ça va? Patron ok, d'accord. Voilà, tu l'as gâté. Ni jɔ ye bonya sɔrɔ ka ban diɲɛ fɛn bɛɛ bi mama de y'an bɛɛ bɔ an ka so bi a n'a badenw n'a sinjiw Samba Jallo bi yan k'a ni bila ne yɛrɛ ka fulakɛ bi yan Kɔrɔ Jallo k'a ni bila ne ba bi yan hali ni n t'a tɔgɔ dɔn k'a ni bila Ɲamakɔrɔ Kula ni musokuntigi don n y'o de fɔ ma i kungo bɛ ɲininka i sigi ɲɔgɔn na n'i bɛ sigi la diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka maaw bolo fila fa i la a bɛ sɔrɔ i sigi ɲɔgɔn fɛ n'i sigi ɲɔgɔn ko k'i ma ɲi ka ban i ma ɲi de maa sigi ɲɔgɔn de b'i ka fɛn bɛɛ dɔn ko ne ko k'a k'a bisimila kana k'aw kun sigi la o Wasolo association président bɛ yan Sulemani Kuyate Sulemani Siribe Sulemani Inula jama ɲɛmɔgɔya ma nɔgɔ mama ko k'a f'i ye ko dan t'i la k'i kɛra sununkun de bɛɛ bolo Siribe Kula a diyara ne balo caman ye kojugu mama Tumani Kone i ka ɲi yan kuma tɛ i ka ɲi ni jɔ ɲana kama dɔrɔn i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ mama sanu tɛ wari tɛ fɔ hɔrɔnya ka sɔrɔ buna hadamaden na ni hɔrɔnya sɔrɔla jɔn na a lamɛn bɛ to a bolo danbe de y'an jɔya wari ko tɛ dɛ Tumani Kone a ye diɲɛ to mɛ bulonda ma datugu maa dɔ b'a ka du kɔnɔ du cilen don bulon datugulen don dɔ ye wolo kɛ wolo juru b'a la a si ma kɛ ɲuman de ni maa ye fɛn ɲuman sɔrɔ kaban i wasara ala de bɛ jɔn wasa jɔn tɛ se k'i yɛrɛ wasa mama Tumani Kone a diyara n ye a bɛnna n ma 20 ans de carrière 20 ans de succès i ye sanji 20 sɔrɔ baara o baara la bonya de b'o baaraw tɔgɔ t'i bolo jɔn tɛ mɛn ka dɔgɔya lamɛtigi n'i y'a dɔgɔya yan bi sini a tɛ se yen mɛ n'i ye danbetigi bonya yɔrɔ min hali ni mɔgɔ 100 tun bɛ yen n'o mɔgɔ 100 bɛɛ taara k'a to maa 3 ye sini a bɛ na ye parce que ale ye bonya sɔrɔ yen maa taa yɔrɔ b'i dɔgɔya i taa yɔrɔ b'i bonya maa bɛ dɔgɔya yɔrɔ min ma bɔ yen na mama Tumani Kone je te souhaite bonne heureuse année du courage bonya min b'i bolo to ten i kɔrɔkɛ Samba Jallo lamɛn i kɔrɔkɛ Baru lamɛn i kɔrɔkɛ Siribe lamɛn mama n'i ye jɔnw lamɛn ka caya i tɛ fili ɲɛmɔ ma dɔn m'a dɔn k'a kɛ fu ye ma a kɛra ma bonya de ye
mamuso ye numu de mais te pas une dobo ma poya ko ne benke ko kanga ne fare non ni eri mi tene ka eri mais mama ko ne ba da fa fo eri mi ani ko anga shia me shi ko atentoro asoro li yere de fe nugu ni balaba sangaranga e tegere ko fo mama e ka la ka ko ka dar adiaranye merci vraiment bon merci ko jamane wala jamaya la mine anye be wele kana mo na wele lamen ajarane ajarala mo wele ku kana ka mama tumani ko ne wasolo mali be afrique be ni ga bara ibe bara na nae samu ga sore bolo kene yala ima bana jugu soro ala ma la gosi jugu di ma be ala fono e ka barka da atla ka ni sodia ke teru ni je nyoko wole anga je ka fete ama yine ala fe ala ka samu kan chama ala ko dambe ma ni yara samu kan chama ala ka dambe ma ni ka ngoro munu nana ani karamo ko munu nana ne ka album folo be bodomi mo folo mi yende be ma ko ya o baru de fle ay tegara fo baru ye baru bleni album ngara baru de kaso donc ko chama temeno kono fantan de memba te be tiado mami na be bolo ndeme na sera fentigia do fanana e be bargada i deme bagaw ye ka yira u ye mɔgɔ min dɛmɛ fo kana se bi ma bi sela ka tila k'u remercier donc jama ka tɛgɛrɛ fɔ barubilenni ye donc n jɛɲɔgɔn minnu nana minnu ye marakaw ye Thierno Ablaye Sɔna ka jama k'u bisimila Thierno Ablaye Sɔna ka jama k'u bisimila olu de fans club soutien Silim Tɔgɔla Farasi u bɛɛ caman bɛ kɛnɛ kan fansi club je man ngone fanani idia Kulubali mbana ka jama donc munu kera sababu ye kan deme kan ko be baru jasana ani bibi samake ani adama konate et projet au camp jusqu'à nouvel ordre. Donc maintenant anye wele bla bela jenema c'est pour que information se ka ta rojan Toko mina jama se ka bo akala maka ko concert mbeyi et jumado le 9 donc anye wele bla presse ma mama rek kanu baka onana donc amba ni bela jele fe be bonne conférence ke roina ini information ka bo ano ibe se ka la se euro mi ga la se et puis ibe se ka mo mi la mobiliser pour ka se ka concert ke anga la ni ka se ka sabati concert corona donc anga foli be presse be parce que anyu fe wele o benana en compte les mots parce que on va donc concert qui se ka que en sabo étant presse ma fara anga ka se ka information vulgarisée donc foli be be bala bon mo ini mo mana jenye ni ne galon de tikebi mo be a membe mama do katemena parce que ne na nyondo do jita mais ani mo be adi ba ti ade pari awulo soro maka mo soro ma alhamdulillah kanya makala be ni soro ma je makala e bo ambe soro ma be fo ambe mama fo soro ma be to yala ambe mama fe kuma tambulo anye marakaw de parce que mama aye marakaw be kanu mais précisément mama e soro makaw kanu nere mama tumani ngone chogome menkaye presque salo wala salongo tara concert la foi soro ma jago donc o e soro maka munde amata wari kama amata sanu kama me atara ka ko soro maka dai ay akam morso ko na be soro maka ko donc mama ko amba adabe donc me bala bati amba ko ale le kila sababu e kan natia donc ninga goron donc alhamdulillah ali soro maka ko bela donc o yanga kumai oko ni mama ko na amba be ko la amba Meka foli kɛ Wasolo tɔgɔ de beka mama de fo ni Wasolo ka foli la ɲɛmɔgɔ de ya fila bonda de Jalo sigilen bɛ tiɲɛ don mais ne olu bɛ olu ka ciden ye an ka filaya bulon kɔnɔna ye tiɲɛ don donc mama
a ye Mali kunkɔrɔ ta an b'a fo kosɛbɛ a kɛra Mali fɛ an b'a fo a kɛra Wasolo fɛ an b'a fo a kɛra a yɛrɛ ka baara n'o ye Atisia a fa y'a bila yɔrɔ min na a y'a ta ka tɛmɛ o mɔgɔ caman bɛ yen o t'u fa sɔrɔ mais Mama tɛmɛna a fa la waati bɛ na ni kunangoya ye waati bɛ na ni kunadiya ye Ala y'o kɛ Mama o de la a b'a ka baara majigi b'a la a bɛ a yɛrɛ dɔn a bɛ Maliyɛn yɛrɛ danbe ye fɛn min ye a b'a dɔn kosɛbɛ a ka bonya de fana bɛ Wasolo mɔgɔ ti Wasolo a ti kunda fo kana se du kɔnɔnaw ma Yanfoyila mara bɛɛ mun bɛ se k'a fɔ Mama Tumani Kone de ye nin kɛ n'a ka ma diya a mɔgɔ tɛ se ka i ko dɔ kɛ n'an y'a fila foli kɛ Wasolo tɔgɔ la a ti se tɔgɔ la Mama bɛ a yɛrɛ dɔn a b'a yɛrɛ fɛ a b'a ka baara n'i jɔ kana bɔ n'i y'a ye i b'a kanu yira a la kɛnɛ kan sabu dama dama bɛ min bolo sigi a dama si la ne mama ka fa ama ye mɔgɔ ye a bɛ ne n'a jɛra a ka ca ni silamɛ ma tigɛra ka ne kama ne fa tɛ sigi nka a bɛ baara min na a ka baara taabolo ka ɲi halisa Ala ka dɔ fara ne bɛ dugawu de kɛ a bɛ fɛ balo siyama balo nani sɔrɔ a diyara n yɛrɛ ye ɲamakala bon na nani numu jeli finɛ garankɛ ma bɔ la mɔgɔ la ni bulama fɛn na ni fa kuli kumani fa kuli daba jama jama dɔn ka sabu ko to kana d'a ma ci kana d'a ma mais maa kana ɲin'a kɔ filakɛ tanatiɲɛbali de kɛra sababu ye ni sera ya Hamadu Jalo pilo kikiri pilo kakara pilo nyamata kaci Jalo ni jakite siribe ngana ani sangare bari bo ni kimbonnya kwa masa nya mamanta kalau kele sigoro konoto samya kero bigata nai ene Mama Tumani Kone ani ne bade jera kabine ka toko ala ba ko do shimu mode Umar Tarawele bolole do amasa kono do mbable Tarawele dinge bule Tarawele ay Mama to da Mama bora ya do bora pari de kata kula fe demuni ga kala bangoro samute on bulo wari ta on bulo ngani mo ayi to da yi nyaji mambe ba ke do en balo shama bola ta do yi sumbali ti kafi ye selibali ti kafi ni mama nyuma be ti ala do mama yi ko mani ye tiya do me mama ti ma ba nyuma do ha shi ya ko ko majigi bila bunya bila karama bila isabali ne do ngami kelen fi na ri bi ko fara sabali ka ko soba mami sabali law de be kiya soro mami sabali law de billah hara soro Mama Tumani Kone bi bara mina ala kana to dadi min banaki bo ala ala kana seni mu bila ala kana bolo di min bila bi min ni ala fa ala ka keti na baga chema na musulman be be fo mi ma ni la to soro ko la to soro to ba ka sala ba d'accord donc si ada bidon ay tegara ko yoro da kana ada bidon sabali lelu amma jigenu ni o tamasiye mɔgɔ min na ka ca Ala fɛ ni ma presse bi ni yɔrɔ sɔrɔ dana bi ɲɛna tigɛ ko mama a bɛ mɔgɔ sigi dugu bɔ k'a fɔ a bɛ ɲɛmɔgɔ kurani na ni a tun y'a yɛrɛ kɛ mɔgɔ dɔ ye a ni mɔgɔ ti k'a ye hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan n'a ye fɛn fɛn bɛɛ fo n'a ma min mɛ sinon n'a ye fɛn bɛɛ a bɛ tagama ka don maaw kan n'i y'a ye dɔrɔn i b'a yɛlɛ ɲini de fɔlɔ avant k'i k'a ye o ye taamasiyɛn ɲumanba ye n'i y'a di an ye cɛkɔrɔba y'a bila yɔrɔ min na a y'a yira diɲɛmɔgɔw la ko cɛkɔrɔba ye mara min bilalen y'a kan a ma fili a yɛrɛ ma sabula an bɛɛ b'an disi gosi n'an bɔkolo de donc n'o ye tiɲɛ ye Mama kan k'a disi gosi sabula n'i ko ladamu n'i ko fɛn fɛn a bɛɛ bɛ sɔrɔ a kɔnɔ cɛkɔrɔba y'a yira la cogo min na a taara ten Ala ka dɔnkili da cogo i b'a ye k'a fɔ ani sisan taw
ka jan ɲɔgɔn na parce que denmisɛnnin n'i bɛ dɔnkili da cɛkɔrɔba in y'a ka dɔnkili da cogo min na k'a yira ka hadamadenw kala ka hadamadenw bɔ fili la ka juguman ni ɲuman bɔ ɲɔgɔn na mama ka dɔnkili caman b'o de kan an bɛ dugawu kɛ yarabi a k'a bila kɔrɔ ye a kana bila bana ye a kana bila fɛn jugu foyi ye an sigiɲɔgɔn an ka dugawu b'a kɛ ɲɛmɔgɔ kɔni b'a kɔ quoi n'Ala sɔnna a bɛ se k'an to n'Ala sɔnna an t'a fɔ i nana ci lase i yɛrɛ ci tun fɔra ye mais latigɛ de bin n'u fɛnɛ kan sinon tun bɛ mɔgɔ bila ka na fɛn fɛn mana don Ala ta mana don fɛn fɛn kɔrɔ sumaya kɔni donc Ala k'an bɛɛ sababa halisa Ala k'a ka ɲinifɛnw kɛ a dɛmɛbaga fɛn fɛn bɛ yen Ala k'aw bɛɛ dɛmɛ diɲɛlatigɛ in de dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ fo yɔrɔ min donc halisa Ala k'an bɛɛ fanga se Ala k'an bɛɛ ci ɲuman na Ala ka ko ɲuman di bɛɛ ma baara in kɔnɔ merci madame Jara kuma ɲana jeli ka il faut ka tɛmɛ nin kan i ye fɛn fɛn fɔ mama y'a bɛɛ mɛn i bɛ fɛn o fɛn la kanu ka k'i la mama b'a ka baara in wa a majigiden don ka album fɔlɔ a kɛra ne fɛ yen o kɛra waati min vraiment que ne fɛ yen don dɔ la passé t'a bolo a t'a fɔ don tɛmɛna hali a bɛ bɔ studio la a bɛ taama sen na ka taa ka so a b'o kɔrɔ dɔn k'a fɔ ne ko passé t'a bolo donc o hɔrɔnya ninnu olu sara t'anw bolo donc a y'a majigin an y'a ka o foli min kɛ o foli min fana Ala y'a kɛ a diyara mɔgɔw ye o kɛra olu ye min y'a to caman bolo bɔra a nɔfɛ fo kana se tubabukaw ni fɛnw bɛɛ ma donc o kunnawolo o bɛ anw de ye o tɛ hali mama yɛrɛ ye tiɲɛ don parce que i bɛ dɔ dɛmɛ a tɛ taa tiɲɛ don mais dɔ bɛ yen nɔ i b'i da don a la dɔɔnin dɔrɔn a bɛ taa ne ka album kɛ o y'a la ko dɔ ye diɲɛ kɔnɔ ko f'an ye album wɛrɛ kɛ n bɛna yɛlɛma kuma wɛrɛ fɔ a ka album kɔnɔ ne ni solo de kɛrɛ kɛ walayi solomani awɔ dansɔgɔ bɛ cɛ la dansɔgɔ bɛ ɲɛnama na a fɔ cogo di a fana wuli la an y'o kɛrɛ ka album na donsoba o dun a bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ donc carrière kɔnɔ sɛgɛn b'a la mun ma ye sɛgɛn in kɛ a ye sɛgɛn in kun parce que a ka baara ka d'a ye donc denmisɛnnin caman bɛ yen nɔ olu wulila k'a sɔrɔ moyens bɛ yen olu bɛ burusi sɔrɔ a nɔgɔman na minnu bɛ yen nɔ u sɛgɛnna waatiw tɛmɛna ne tɛ se k'o bɛɛ ɲɛfɔ ne kɔrɔkɛ bɛ yan an ye biennaliw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan depuis dans les années 80 ah oui donc a ko ninnu i tɛ wuli k'a sɔrɔ siɲɛ kelen quoi donc anw ye a ɲɛɲini dugu ma ka yɛlɛ mama bɔra o école kelen na donc a ma wuli k'a sɔrɔ a dilannen bɛ yen ka bila a ko ye baara kɛ mais baara ninnu o ye baaraw ye minnu bɛ tradition de kan mais ka moderniser o tɛmɛna ninnu ka génération kɔnɔ donc a ye a ka baara kɔni o la n b'a fɔ n ko baara in kɛ bɛ ka san sɔrɔ a ma ban ne la donc n b'a ɲini aw bɛɛ fɛ i n'a fɔ n balimakɛ y'a fɔ cogo min bɛɛ ka bɔ yan ka kuma in cari fan bɛɛ fɛ an ka bɔ le 9 an ka na n balimamuso dɛmɛ a ko la n'i ye san 20 sɔrɔ baara min na i bɛ dɔɔnin dɔw la dɛ voilà donc ale b'a anw jate karamɔgɔ ye mais bi bi in na an b'a dɔn k'a fɔ ko kalanden jolen bon ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye kuma ma nɔgɔ an ma ne yɛrɛ fana n bɛ baara de la n bɛ baara la studio la n y'o baara de jɔ mɔgɔw bɛ n kɔ studio la n ko n ma kungo tɛ se ka kɛ ni ne ma na tiɲɛ don franchement n b'o kuma fɔ ka tila k'a fɔ aw k'a di ma n ka taa baara kɛ voilà aw ni ce baro kuma ɲana fo ka tɛmɛ nin kan mamba de ye artiste mɔgɔ kalala de artiste école madrasa karamɔgɔ don ale de kan ka mɔgɔfin bɛɛ dɔn ne ni mama depuis an bɛ ɲɔgɔn dɔn fo bi a ka bonya tuma bɛɛ
waati bɛɛ n'a bɛ ko ko fɔ a b'o kana mɔgɔ sama mun don an bɛ sɛnɛmuya tulonkɛ kɛ an bɛ fɛn bɛɛ kɛ a sera ma ko n ko an ka ni kuma sɛnɛ ma ne fɔlɔ de y'a wele k'a f'a ye ko ne ɲɛ b'i ka fɛn dɔ la réseaux sociaux la an k'a ko cogo di o tun sɛdiya a wulila k'u se ma ye donc o kun y'a ba de donc artiste bɛ mɔgɔ kan o tɛ se ka fɔ ka s'a dan ni presse bɛɛ selen yan bɛɛ bɛ ka mama tanu bɛɛ bɛ ka mama tanu ko n dɔ de b'a la ko n dɔ de mama la mama a fɛn fɛn n'ale filɛ an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye an mana mama kama an nana de ko wasolo parce que mama de bɛ ka wasolo représenté yan bi donc a fɛn fɛn nana ne Samba Diallo kan de don ka foli k'aw bɛɛ lajɛlen ye ala k'aw ɲuman sigi so n'a sera so a ye kɛ kunnafoni jɛnsɛn k'a fɔ ko mama ka fɛn bɛ yen an kana kana barika don a la parce que mama ye min kɛ o b'a sɔrɔ ari la an b'a dɔn min o caman kɔni banna bi alhamdulilayi an t'a fɔ alhamdulilayi malheureusement mɔgɔ caman banna Mata jɛkulu banna mɔgɔ caman banna masiriku banna mais an minnu bɛ yan mama y'an bonya mama bɛ wasolon dɔn a bɛ ka baara kɛ wasolon ye donc a ye tɛgɛrɛ sɛbɛn fɔ mama voilà an minnu bɛ yan halisa ala k'an mɛn yan parce que a fɔra ko wasolon yɛrɛ tununna jama ko wasolon tununna bɛɛ ko wasolon tununna mais nin fɛn sugu ninnu na kɛ c'est obligatoire parce que mɔgɔ b'a dɔn mama fɛnɛ bɛ yen mɔgɔ b'a dɔn Samba Diallo fɛnɛ bɛ yen mɔgɔ b'a dɔn Yɔrɔ Diallo bɛ yen baro filɛ nin ye mɔgɔ b'a dɔn baro fɛnɛ bɛ yen donc o bɛɛ kɔbɔw ye jan donc a ye duwawu sɛbɛn kɛ mama ye an kana mama sugi fan club an minnu bɔlen France kana ani cɛ ani baraji a m'a kɛ mama a y'a kɛ wasolon ye a y'a kɛ wasolon artiste mɔgɔ mɔgɔ bɛɛ a bɛɛ nana wasolon artiste ani cɛ ani baraji an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen merci beaucoup. an b'a kuma ɲana fo ka a ka ca dɔɔni n bɛ fɛ k'a dɔn dakuruɲa damadɔ na i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ san 20 kɔnɔna na carrière musique yɛrɛ kɔnɔna la i ka musique kɔnɔna na se k'o dɔɔni fara o fɔ n ɲɛna parce que san 20 kɔni baara mana kɛ cogo o cogo i bɛ gɛlɛya dɔ sɔrɔ a kɔnɔ o ye ɲininkali fɔlɔ ye filanan i kun tununa i tununa i kun bɛ min i bɛ ka mun de labɛn o ye filanan ye sabanan san 20 in kɔnɔ i ye album joli bɔ a bɔ kuma la naaninan a ka nɔgɔn a tɛ tali kɛ conférence kɛ kosɛbɛ nka a bɛ tali kɛ i yɛrɛ ka ko kɛcogo kan nin waati laban ninnu kɔnɔ an bɛ réseaux sociaux ko de la sisan an bɛ artiste ye don o don sisan an t'i ye i tɛ bɔ i tɛ kuma mun de nana n'a ye kɔnkiran de t'i la wa walima i kɛlen don k'i yɛrɛ minɛ a kɔlɔlɔ de ma o ye ɲininkali laban ye n'i ma mun faamu i b'a fɔ i bɛ se k'a faamu. I mana mɔgɔkɔrɔbaw kɔrɔ i bɛ mɔgɔkɔrɔba wale de kɛ donc n bɛ hakɛ to ɲinikɛ n kɔrɔw fɛ ni n filila kuma rɔ bɛɛ ye hakɛ to n kɔrɔw bɛ yan n'i ye n ɲininka ko artisiya kɔnɔna na n ye tɔɔrɔ jumɛn sɔrɔ n ye degun jumɛn sɔrɔ san 20 nin kɔnɔna na baro bɔra sisan k'a f'i ye ne bɛ n ka album fɔlɔ daminɛ don min n y'a baara daminɛ 2000 yan'a ka se 2002 ma ne kun bɛ tɔgɔma n sen na Kalabankoro ka na Lafiyabugu terminus la tellement baara n'a kanu bɛ na ni se t'i ye somɔgɔ tɛ Bamakɔ yan mɔgɔ tɛ k'i senkɔrɔma donni hali dun ka di e b'a fɛ ka lakodɔn ni fɛn t'i bolo dusukolo de b'i bila i ka se ka pousser ka taa ɲɛfɛ donc ni se ba t'i ye o gɛlɛyaba de hali sini an bɛ o taama la pour que an ka se ka se sɔrɔ ko ninnu ka se ka dan kɛnɛmaya donc gɛlɛya caman bɛ ari kɔnɔna na Sumani Mama y'o ye mais bi alhamdulilayi gɛlɛya kɔ ye hɛrɛ de ye gɛlɛya nin kɔfɛ n ye hɛrɛ caman fana sɔrɔ misiki la a ye n permettre bi n ka se ka mɔgɔw dɔn n'i ye mɔgɔw sɔrɔ diɲɛ fɛn bɛɛ b'i bolo ni tun ma album fɔlɔ bɔ bi kun tɛ se quoi donc o jaabi y'o ye n bɛ Mali ni Europe de cɛ n bɛ yan n bɛ Faransi n bɛ Espagne n bɛ Allemagne donc ni i ka activité tɛ yan n b'a fɔ cogo di yan bamanankan n'i ka tagabolo man ca yan nɔ donc ne bɛ wele kɔfɛ caman fɔliw de la an ka maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan toujours mago de bɛ Mama la Mama ka taa Mali yɛrɛ ka ɲɛnafin bɔ Mali ko la quoi donc ne bɛ taa min kɛ jamana kɔfɛ n t'o kɛla yan donc mɔgɔ dɔw fɛ yɛrɛ Mama yɛrɛ tɛ yan mais n bɛ yan awɔ duurunan bannen don
J'espère payer les sociaux quand on a pour maman ni tel sociaux là c'est qu'à ira de wa minelo ajara ya ko jugu baru bora sa ka fo e beni takabolo de do ali wati mina topu kumba tani fulala Bamako ya tonton ba ite ame akumani be fo ako ne te tele nunu fe me tele fe mba fe ka nyera yira nga para kono mais wati do la ne artiste ni charger la ko jugu wati do la tele la boli tante soro ibulu iba fe ka taka fen do ke no ni tele tambena iba e ne du ne be famille kono ni ne sigira ka sunoho ka ko chaman janyere ye nka famille te se ka joro soro wala ko so reso soso kadinye na mani kuma bega nga paraw de bla boli kama boli ke ku ga se ka bara nyini ga nya o me ame do mina bi ame ga débrouiller don noni bientôt bina yere so soso ka mais pas trop boko beni ga fen nga do akono don don sina ora ya juba ko mama itununa iga artiste sam ran soro pourquoi pas ida fêter ngo ko nyame yani ga do ada fa gelera doni mais mo mana ke to ko conseil de bila yenga conseil ou la main donc en soro la ka sigisenga ka kutia ka se ka dankene ma be ka don si sa mama ka artiste ya aye sam ran soro sam ran te tle mo gai ko chama be sam ran kono samugan kono ni tia hera chama sura kono ay permettre ni jamana ni jamana uke kamali mali jamana chama ke farafina jamana chama ke pourquoi pas kanumba fanani bololendo be masa tumani kanumba bololendo donc amena yurula 20 ans kono na ka damina mama ka premier album kana deuxième album na kana troisième na génération 21 moko chama baby olute mama yera ka musique do mais nous nana ubina doka ko mu yeni nda demsenu nga tolonga mura ayende meni tegara ye tolonga ni muso ndo da donc abi muko hakli tama jigi mama la muso mi ada ni ne do o ma sa tumani ko ne do fana mbodo do be kan ni hondo donc do be janye bado donc abena munu ngo la me jamana ko amu ya da o de ni toujours ka mama ka nyana maya ka ala sabati ka dankene maya bodo ko so nyeni organiser kan mbagaw ye mali kono mali koka ani tumani kan mbagaw ani mali yere kan o be kuma ko sebe don game donc artiste ka be akadne ame dom na ko min bi fadi antene na artiste parce que ne fa tara ka fendo de do ako le tumani ngasirata ma bega ngasirata donc ona tumani kasi ko la nyana maya su fara leka wode ne ka hakinai be mali atene ni moko che ni nkoro be kadi o na were jate mina afisi nunu na o bena jate mina ka do ko mama na koro be kadi ka do nunu be na kene ni soro ko wari tu la se o ni bende na ka soro nu mandi ntunte se ka se ushima fait tobu gogo union c'est la force anga nyogo mini nyaay mali kono bi ita soro ma fla de beneno donc nanga me se ka se ali jamana kuti ya asia kuma ita soro ku kele de bita ku kele mete décider à la boulot parce que ni il est galère à dugu la na jari la kana dugu abandonné il veut to essayer quelque chance de bien donc ni la mettre à la banque un peu fou même quand il est
vendredi natɔ de don ko min bɛ yen dɔrɔn maliyɛnw ka na u bɛna dɔn parce que yɛrɛ commentaire ba halisa mɔgɔ y'a fɔ cogo min t'i ka baara dɔn n'i bɛ se i b'a kɛ de mɔgɔw k'a ye k'a daminɛ album fɔlɔ la fo kana se album naaninan na fɛn fɛn ye o album san n'i nana a bɛ cassette la cogo mama b'a jouer ten le 9 k'a yira maliyɛnw na ko toujours mama u ka mama kelen de don ani surprise baw n'i yɛrɛ ye jate bɔ n ka marraine ninnu ni n ka parrainw na Mali clitre bɛɛ b'a kɔnɔ concert in yɛrɛ sigila la paix de kama réconciliation artiste caman b'a kɔnɔ komi jeliw artiste b'a kɔnɔ komi kɔrɔbɔrɔw artiste b'a kɔnɔ komi bamanan dɔnkilidalaw artiste b'a kɔnɔ komi jamu kelen artiste b'a kɔnɔ komi jatigi artiste b'a kɔnɔ komi seko ni dɔnko sigilamɔgɔw o ye Mali dɔnnikɛlaw donc a bɛɛ de bɛ a su ni maaw kɔnɔ ko kodennin don u kana mina kodɔnni dɛ Mali ko de don bɛɛ de bɛ ne fɛ mama mun de kama i ye maison des jeunes choisi ka na concert min kɛ yan i ka 20 ans ne ka jama ye façon naani de jama fɔlɔ o ye Mali fɛn kokɔrɔw de n'i ko Mama Tumani Kɔnɛ yan'a ka se ma ne fa de kun bɛ Mali cɛfarinw ka dɔnkili da n'o ye Tumani Kɔnɛ ye Tumani Kɔnɛ kun bɛ dɔnkili da minnu olu ye donsow de ye olu ye Mali kɛlɛcɛ fɔlɔw de avant que sɔrɔsiya ka na donsoya de kun bɛ fan yanni Mali Sudan ka na donsow de kun bɛ Mali daminɛ donc yan olu bɛ se ka na yan problème tɛ ye filanan ye mun ye o ye denmisɛnnin jama olu bɛ se ka kun yan i hakili bɛ jama la bɛɛ bɛ se ka na ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan si ma si déranger n'i ye jate bɔ yiri ninnu yɛrɛ ma Mali danbɛ yɛrɛ ye yiri ye cɛya tɛ mɔgɔ tiɲɛ musoya tɛ ko fana ni tiɲɛ i fa ka danbɛ n'i y'a tabiya lajɛ i fa kun bɛ siran kan hali n'a sɔrɔ i ye muso de ye i bɛ taama n'o siraw de ye pour que o siraw kana na ɲagansa o siraw bi tiɲɛ sanga ni waati bɛɛ ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ vendredi natɔ Mali dɔnnikɛla caman de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ ni ka seko ni dɔnko tɔgɔ la n'i ko seko i ko dɔnko n'i ko dɔnko i ko seko fɛn bɛɛ de b'o kɔnɔna na i bɛ se mun na i b'o de donc hakilina min ye n bila ka n tɛ se ka yɛlɛma o ye n fa ka sira de ye ani bɔra dɔ de la pour que ne fana denw kana don n'a nataw la k'a fɔ bon an mɔkɛ kun ye Tumani de ye bon an fana ni ba de tun b'an fa ka sira kan fo que an fana ka taama an ba ka sira kan fo ne ka sira nin de ni ne ma sira nin bɔ an ka laadalafɛn minnu bɛ so kɔnɔ o siraw bɛ bɛn donc c'est pour cela n tɛ ɲinɛ sira kɔrɔ nin kɔ n bɛ sira ninnu kan dɔw bɛ ne ɲininka k'a fɔ mama e bɛ ni finiw don i tɛ bazɛnw don i tɛ fɛnw don bazɛn waritanya tɛ ne bɛ se k'a fɔ bazɛn yɛrɛ ye fantafini de ye kosɛbɛ ka tɛmɛ bɔgɔlan wari min bɛ bɔgɔlan na bi bɛɛ tɛ se ni 3 mètres sa 60 mais bɔgɔlan complet kelen i bɛ se ka 40 donc fantafini yɛrɛ ye bɔgɔlan de ye mais ni bɔgɔlan bazɛn fantafini an ka fɛn kura ninnu a sɔngɔ ka gɛlɛn parce que a ma don bazɛn ta ni bɛɛ b'a a den tɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ min bɛ yen ni an tɔw ma kɛ Ala ye k'o dɔn filanan ye mun ye mama i ye dɔnkili dɔ da i ye single dɔ bɔ sisan i ko bi mɔgɔw ko ne ye aw faamuya mama nin yɔrɔnin ne bɛ fɛ ka n dɔn dɛ i ye faamuyali mun sɔrɔ an na fo an fana k'o dɔn de kɛ ou bien voilà donc o ɲininkali fila de bɛ n bolo k'i ja e bɛ ne lamɛn dɛ ne b'i lamɛn dɛ mama i bɛ fɔra ne ma ok jaabi fɔlɔ n b'o jaabi fɔlɔ an ka sɔrɔ ka taa teri jugu la
tumani den ka ca ni kuma ni a bɛ taa diɲɛ fan bɛɛ hali ne yɛrɛ tɛ dugukolo sanfɛ don min ne kumakanw bɛ yen c'est pour cela artiste man ka bɔ don bɛɛ artiste man ka kuma don bɛɛ artiste man ka yira don bɛɛ artiste ni mafa de ka kan artiste ni sabati de ka kan tumani den ka ca mais ala ma bɛɛ de kɛ ka a tiɲɛ bɔ sinon ne kɔrɔw bɛ yen n dɔgɔninw bɛ yen u bɛɛ furulen don u bɛɛ bɛ an ka village de la bɛɛ bɛ burusi kɔnɔ mais ala ye dusukolo min di ne ma malien ne fa banekura malien yɛrɛ mɔgɔ caman ye question caman kɛ ko est-ce que den bɛ tumani bolo parce que tellement mɔgɔw bɛ n fa ka dɔnkiliw da foro yɛrɛ bɛ yen nɔ tigi tɛ foro la bon donc mɔgɔ caman kumana o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ mama n fana ni se tɛ n ye n tɛ mɔgɔ dɔ Bamakɔ yan bon dusukolo dun bɛ n kɔnɔ n b'a fɛ malien b'o mun fɔ ka a ɲɛnamaya mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ dɔ fana bɛ tumani kɔ don tumani tɔgɔ tɛ se ka tunu cogoya min na sinon ne kɔrɔw bɛ yen n kɔrɔkɛ yɛrɛ bɛ Abidjan Isuf Kone a bɛ ma mais ale bɛ an ka fɛnkɔrɔ ninnu sira kan dɔɔni bulonda la parce que anw ka so art bɛ yen dɔnniya bɛ yen sira caman bɛ yen a tɛ se ka bila donc n kɔrɔmusow furulen don burusiw de la an ka villagew la bon ala ye ne kelen pe de fana ne resi famille na ni ne de bɛ se ka n fa kunkanko kuma fɔ bi ni ne fana bɛ se ka n yɛrɛ ka kunkanko kuma fɔ donc mirina de nana n bila o la filanan bon n ye mɔgɔw faamuya a bɛ b'o kɔnɔ parce que adamaden yɛlɛ mɔgɔ caman mɔgɔ ka ca kɛnɛ nin kan mais i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw ɲɛ bɛ mama la défaut dɔ bɛ mama la o t'a fɔ mama ye u bɛ se ka ne wele k'a fɔ mama yɛrɛ sɔn ni fɛn dɔ de ye a man ɲi mais n'i ye mama wele k'a conseiller k'a fɔ ah mama e bɛ ka nin mun kɛ nin n y'a mɛn i bɛ ka nin kɛ a ɲini fɔlɔ i k'a dɔn n'a ka sɔrɔ mama y'o de kɛ mankutujugu caman bɛ mama kɔ tɔgɔjugu caman bɛ mama la kumajugu caman bɛ fɔ mama kɔ ne ti mɔgɔ jaabi ala de bɛ bɛɛ jaabi wa ala de ye jugement kɛbaga ye sini ale de fana bɛ bɛɛ ka siratu tigɛ kan f'i ye n'i ye mɔgɔw jaabi kɛnɛ nin kan ya i b'i jɔyɔrɔ dɔgɔya sini lahara jɔ don ni maa minnu b'i dayɔrɔ ɲini na i tɛ diya jɔyɔrɔba ɲini donc mɔgɔ caman bɛ yen a ma se n ka n da don olu la mais mɔgɔ dɔw de bɛna ko artiste ka d'u ye k'a fɔ ah mama tumani Kone ka di ne ye sa u b'a fɛ dɔrɔn ka don n'u donna sisan hali ni mama ma mun kɛ de fait k'a yɛrɛ mama ka so a bɛ taa fɔ kɛnɛ ma ko ne yɛrɛ ni mama ye teri de ye non mama yɛrɛ de bɛ nin kɛ non mama yɛrɛ ni karisa cɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ mais y'a sɔrɔ mama yɛrɛ tɛ karisa cɛ yɛrɛ dɔn o kuma bɛ taa fɔ n'o y'a sɔrɔ o muso taara bɛn artiste muso dɔ ma sa b'a fɔ ka mama yɛrɛ tɛ foyi la sa ni wali cɛ kanu tɛ mais or que ni tiɲɛ bɛ olu fɛ ne m'an k'olu jaabi ni nkalon fana ni bɛ olu fɛ ne m'an k'u jaabi ne b'o jaabi de to ala bolo c'est pour cela n y'a fɔ nin jugu le ne y'aw faamu tamayo jugu le mama nu faamuya i ka ɲɛtaa man di mɔgɔ min ye cɛ ne ka ɲɛtaa man di mɔgɔ min ye o tɛna ɲuman fɔ i ka ɲɛtaga ka di mun ye o de bɛ ɲuman fɔ i kɔfɛ mais a man di maa min ye hali n'i ka ɲi o ye juguman bɛ wali cɛ kanu kɛ nin bɛ fɔra ne ma u y'a da ne la tuma ni mama politiki le di ko n tɛ mɔgɔ ka hɛrɛ fɛ u y'a da ne la mama ye ɲango le di nin bɛ fɔra ne ma nin jugulu le ne y'aw faamu tamaɲɔgɔn jugulu le mama nu faamuya baraɲɔgɔn jugulu le ne y'aw faamu donkanbɔ mɔgɔlu le mama nu faamuya i ka ɲɛtaa man di mɔgɔ min ye
Cɛla ka ɲɛtaga man di mɔgɔ min ye o tɛna ɲuman fɔ vendredi le 9 à partir de 20h. Donc, à une économie, an bɛ bɛɛ fo an bɛ bɛɛ fo mɔgɔ nana ka na soutenir bi fɛn ma mɔgɔ natɔ sɔrɔ fɛn kana mɔgɔ tatɔ sɔrɔ Fugacɛ Solo ne yɛrɛ karamɔgɔ n bɛ foli k'i ye kosɛbɛ Wasolon tɔgɔ la Wasolon président ba vraiment mɔgɔ ni mɔgɔ dɔ bɛ cɛ biɲɔgɔn dɔ a tɛ se ka bɔ ka na i remercie surtout kana kuma donc a ye tɛgɛrɛ fɔ Solo ye ne n'ale de jɛra ne ka kaniɲɔgɔn baara walayi Solomani de y'a baara kɛ mun ye succès sɔrɔ ni marakaw ni u tɛ sunɔgɔ ni dɔnkili min tɛ i y'a ye donc walayi Solomani de y'a baara kɛ donc an bɛ foli lase bɛɛ de ma Alasani i n'i ka jama Thierno Ablaye Sow Idiya Kulubali bɛɛ n'a ka jama yafa n ma Adama n bɛ bɛɛ remercie vraiment bɛɛ ni ce awɔ